bolo diɲɛnatigɛ la ni bingali tɛ kɛlɛ foyi ma kɛ farafina kɔnɔ faransi kelen ni min tiɲɛ farafina kɔnɔ ka ca ni maa miliyɔn 20 ye. Prenons l'exemple sur la guerre de Biafra. France a opération bɛɛ ni Nigeria la guerre de Biafra maa miliyɔn 1 ni 100,000 de sara la. Mais pétrole nɔfɛ ka kelen ka Algérie perdu a essayé k'a bɛ chute de kɛ. Ma kuma a ye Algérie kelen min filɛ France min faga Algériens na maa t'a a mɔgɔ hakɛ dɔn i bɛ se ka dɔ de fɔ a la France kelen min faga farafinna na maa t'a mɔgɔ hakɛ dɔn France kelen min faga farafinna na kun bɛ se ka continent kelen créer France ye min faga anw na n'i kun y'u a maaw to ko kɛlɛ kun tɛ diɲɛ kun bɛ se ka 5e ou 6e continent créer n'a ye tellement que France ye mɔgɔ faga anw na a yɛrɛ ka nafolo kama a yɛrɛ ka hɛrɛ kama wa Ala tɛ o jeli bɔnnenw to fu la quoi bi France bɛ dakun mun kan a bɛ lagosi dakun de kan a ye an ka jamanaw minɛ n'a tɛgɛ fila ye k'u ɲɔn k'a yira an na k'a fɔ ko armée t'an bolo ale de bɛ se k'an kɔlɔsi k'an tɔbɔtɔ farafinna ma deli ka bonya France bolo a bɛ France kunna don o don k'a fɔ ko farafinna ye denmisɛnnin de i b'a tɛgɛ minɛ ka yaala n'a ye wa a tɛ se ka kuma da t'a bolo a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye n'ale tɛ o de bantɔ don barisabula jigɛlama fila tɛ ɲɔgɔn sugi bi peuple africain digne Ala ye halaladenw balo ka si d'u ma o halalaw de jɔlen don diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ n'i ye France gɛn hali n'i ma dumuni di jamanadenw ma tugun u lafiyara ça fait n'a y'i ja ka na baara yɛrɛ kɛ ka na sira dilan ka na gidɔrɔn da ka na foyi kɛ France gɛn ka bɔ i ka jamana kɔnɔ jamanadenw bɛ kɔngɔ mun i kama France b'o dangan de kan France bɛ ka bɔ yɔrɔ minnu na a ma gɛn ne y'o f'i ɲɛna k'a ma gɛn France ma gɛn bi France ma gɛn sini non France mise en scène de don parce que France tɛ se a yɛrɛ kɔrɔ tugun a ka politique extérieure a tɛ se k'a ka base foyi entretenir 43e bima a ka brigade d'infanterie bɛ Côte d'Ivoire o bɛ yen depuis 1978 78 o base installé bɛ yen o de bɛ Côte d'Ivoire fɛn bɛɛ kɔlɔsi fɛn fɛn bɛ don fɛn fɛn bɛ bɔ a ka base min bɛ Sénégal o bɛ yen depuis 75 60 an t'a hakɛ dɔn min bɛ Tchad c'est plus de combien d'années depuis France ka base yɛrɛ kɛlen don fan o fan a bɛɛ sigi kun ye ka président de ka politique jateminɛ n'a ma coup ta ka coup d'état k'u la wuli k'a ka mɔgɔ sigi donc France ye nin san 60 bɛɛ kɛ a ma miiri k'a fɔ don dɔ sera an k'an jɔ n yɛrɛ la balocogo t'a la quoi ni fɛn tɛ bi a dɛsɛra ka basew balo kɔrɔ a yɛrɛ de bɛ k'a fɔ président ninnu ma a kɛ komi i ye n gɛn donc i b'a kɛ i n'a fɔ i y'a gɛn n'o tɛ maa si ma France gɛn fɛn min ye Sénégal ye bi bi in na Birama Diop le ministre de la défense et de l'armée sénégalaise a y'a ta k'a lajɛ France ka mɔgɔ sigilen de don Diomaye Faye est présent politiquement. Il n'est pas le chef suprême de l'armée. Chef suprême de l'armée est Joy. Il faut voir, France base va fermer. Les officiers sénégalais s'opposent à la fermeture de la base sénégalaise, de la base française au Sénégal. Ou ka Djalabatou. France base kana fermer. Donc, oui, quand finalement, il y a Diomaye Faye ni songo mogo bugu la goshi bi. Ka fo non, il y a Afrique janfa panafricain te. Wallah ne ba bisi ngo panafricain. Mais ou ka armée mara de tout bolo. Ibaro armée une clé de France de bolo. Donc on me fait quoi que tout mina ou tira keti. Ka girin quoi. Ka giru tira giri. Ina Somalia. Non ou ka armée contrôle tout bolo de. Armée contrôle be ONI parce que Birama Diop y ONI ni France pour di glanende. C'est lui qui a la même mise. Ou ka ma glanende do. Donc ani Diomaye Faye ni et songo khabe akinan dota. Armée ka menacer bouka. Des choses qu'on contester ou armée fait à tout moment. Donc, il faut me recobler au kuna. Et aujourd'hui, France décrit nos diens en paix. Donc, on me domine kobi. Quand faut que France va faire matériel avec un magane arrêt de dessert. Avec un yini président fait comme il y a gain. Et mais et tu dis comment faut donner. Tu dis que France kata. À la tête clé ça va bon. France avion du tara. France n'a qu'un avion paix. Il va comme na beno kakono. Mais voilà, France de Guente ni Borobili ni négociation. Tchadi communiqué Kalanako France Kata, Aluma communiqué, Aluma Blatir Warkono, Ani France Minon Chata, Shima Koranishi. Donc, Kola Benet de Fou. Kola Benet, mais ça fait chier tout. Il va au Bouna Ramadé, ni Choubati, ni Ami Chouba Garce Kadi, avec Dougoumna Moussa, il va sur Jamadebi, ni Amé France, il va Farafina, avec Bolo Mokom Djeli de là, avec Bolo Dougoura Nafolo de là, Bibi na Bay Bolo d'Arega demandé, Bé, Dougou Bebra Sommer là. Dono bena ateme 100 ans ni kofe ibina meko la France contre l'Afrique de l'Ouest. Aba aussi aba noté France ira naka kolo nume guerre ta marfa ta nyoma fo oni be intervenir. Ateme 5 ans au plus tard ya melembay.
5 ans plus tard, il va même qu'on demande à un cessez-le-feu. Non, prophétie côté, mais bel et bien, non. À quoi nous avons dit que ça français de son négatif, mais allez, bi, et breta kata, faut que beta kata, par exemple, mais puis moi, nous français marabé, kodombali, abe vourien, ou quand Macron moun allait inflaner. Ah, mais Macron faut, ni Macron content, c'est une révolution sera Macron m'a minga bi, ni François Mitterrand ne connaît ça, soit un président éliminé. Parce que olu te guerre quoi ou b'a éliminer ni dumuni kɛyɔrɔ micro cuillère an ka président caman sara tan k'u empoisonner ni micro ye ka dɔw empoisonner ni cuillère ka dɔw empoisonner ka mɔgɔ dɔw terikɛ bila k'u faga. La France ne fait jamais une intervention militaire qu'a fait. Quoi ça n'a dit Macron n'est pas là. Sur le français quelqu'un doué. Français quelqu'un doué. Français bi il blaye comme moko. Au demande de ñoko fa français interkama. Français le marfa ta ka jigin terrain ka kata marfa dili moko ma ko ça na nga bo kala mani santa labando. Sarkozy ni Macron nga politique de sinon François Mitterrand ni et Jacques Chirac ni fin temena u bibla au demande de ñoko fa. Au demande de ñoko fa. Ka France nga interkama. Mais k'a fɔ yɛrɛ ko bɛɛ ka bɔ fagali kalama o kɛra Macron ni Sarkozy nalen kɔsa in na donc mɔgɔ b'o o faamuya hali Sarkozy yɛrɛ ta parce que muso kɛlɛ b'o la donc Sarkozy dusu bɔra Karafi kɔrɔ parce que Karafi denkɛ na ale muso tun bɛ ɲɔgɔn fɛ donc o dusu bɔra o kɔrɔ ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ yɛrɛ tɛmɛna dan kan parce que muso ko mankan tun b'o la donc k'a f'i ɲɛna bi an bɛ don min na ko bi France ko banna France tɛ se a yɛrɛ kɔrɔ tugun France tɛ se ka foyi kɛ tugun. Do y'a to a bɛ ka minɛnw ta ka taa a tɛ ka minɛn ta ka taa dɛ ale ka laɲini de don mais bɛnkan de don donc n bɛ bɔ France o kuma la yan. ok Bou a faamuya Algérie ko France b'a fɛ k'ale dafe a kibaruya bɔra bi i dun ye nin kuma fɔ dɛ ni France bɛ dogo do la Bachar binna voilà a bɛ ka nin kuma fɔ yala i bɛ mun sɔrɔ ne y'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye a kɛra Gandhi ka plateau kan n ko Syrie binnen kɔfɛ n ko Algérie de bɛ attaquer mun na. Depuis Libye bina don min na Algérie de tun kan ka attaquer yanni Syrie cɛ Libye binnen kɔfɛ Kadhafi bɔra Bani Walid ka na Sirte waati min na Kadhafi bɛ ka nalen k'i kunda Algérie de ko Algérie de ko Kadhafi ma k'a ka bɔ ka na ale fɛ yen a bɛ bɔra k'a bɛ sira ta ka taa Algérie de ye Kadhafi ka position di France armée de l'air ma u k'a bombarder k'a faga sira la. Alors que c'est l'Algérie qui a demandé au président libyen k'a ka bɔ ka na ale fɛ yen ka bɔ Bani Walid ka na Sirte o siratigɛ fila la a y'a ka avion position di u ka chasseurs ma chasseurs ye Kadhafi bɔ k'a bin Kadhafi binnen kɔfɛ Kadhafi ɲɛnama minɛla mɔgɔw bolo u ye weleli kɛ k'a fɔ k'a ɲɛnama b'a bolo k'an bɛ mun k'a la Sarkozy ko c'est un prévenu à comprendre ko k'a faga Kadhafi fagara de sinon Kadhafi ɲɛnama de minɛla prévenu à comprendre kɔrɔ ye di maa min ni i k'ale faga ka fisa i k'a balolen dɔ parce que n'i y'a jɔ baara la a bɛ gindo b'a kɔnɔ ka bɔ hakili ma prévenu à comprendre kɔrɔ de hali zo min ye san 30 sɔrɔ suɲɛli la a b'a juger ka sɔrɔ a ma kuma n'o tɛ n'aw ka b'a la kuma a bɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ a bɛ jugew tɔgɔ fɔ a bɛ waritigibaw tɔgɔ fɔ a bɛ jamanatigiw tɔgɔ fɔ donc ale ka jugement kɔlɔlɔ ka bon n'a ka fɛn o de ye prévenu à comprendre ko k'a faga ko c'est un prévenu à comprendre o de bɔlen kɔfɛ maintenant Algérie de tun kan ka attaquer après la Libye o bɛnna ni Bachar Assad ye Bachar ta sɔrɔla mun fɛ parce que les Américains voulaient s'attaquer à l'Iran Amérique tun bɛ fɛ ka Iran attaquer donc ko Bachar ka espace aérien dayɛlɛ Bachar n'a pas voulu kabanɔgɔ dayɛlɛ 2011 mankan fɔlɔ wulila u ye Bachar attaquer Bachar bɛ ka kɛlɛ mun kama pour que Iran bɛ se ka attaquer nɔgɔya la ale ni Israël bɛ se k'a sago sɔrɔ cogo jumɛn donc u ye Algérie bila kɛrɛfɛ Algérie bilalen kɛrɛfɛ tuma min na Union européenne nana ka na wari di Algérie ma Algérie Niger Nigeria Mali nord fɛn to kɔrɔnfɛla Sahel pétrole bɔ dingɛ min bɛ gazodigi min bɛ yen k'a bɔ Nigeria ka tɛmɛ Niger fɛ o tun bɛ fɛ ka Azawad de créer ka sɔrɔ ka tuyau dɔ don Azawad la k'a don o la ka taa bɔ n'a ye Algérie maintenant u bɛ sɔrɔ ka pétrole tila Espagne ni Italie ni ɲɔgɔn cɛ ka Union européenne a ravitailler o de y'a kɛ l'Algérie a toujours soutenu l'idée de l'Azawad ka sɔrɔ ka an yɛrɛ ka autorité politiques bila k'u ka mɔgɔw bɔ yen ka bɔ nord yɛrɛ kɔnɔna la pour que ale ka pétrole bɔ gaz ni tuyau min bɛ taa Union européenne na donc rebelles ka tuyau bɛ don o la a wari bɛ verser u ye o tuyau kelen de bɛna tɛmɛ Tezawaten ni i sera Tezawaten o tuyau kelen de Algérie ka installation kelen bɛ o yɔrɔ kelen de la ka tila ka taa fo Sonatrach kɔnɔna la Algérie ka pétrole bɔ yɔrɔ kɔnɔna la o wari min tun bɛ verser o 20% Algérie de b'o 20% don minɛn na k'o di terroristes ni mouvement armé mɔgɔw ma avec l'appui de la France nord kɛlɛ wari bɔyɔrɔ filɛ nin
o gaz ni o pétrole min bɛ tɛmɛ o 20% Tezawatène ni pétrole bɔ puis 20% n'a sanu bɔ dingɛ 20% o de wari bɛ don kɛlɛkɛminɛnw na k'o di Yad Agali n'a a nɔfɛmɔgɔw ni o kumana fɛn min ye Bilak ak Chérif ninnu ma donc Algérie b'u ladon a fɛ yen u bɛ réunion kɛ Algérie ne veut pas que Mali kɔrɔnfan ka sumaya parce que Algérie ka balo b'o de la o gazodigi min bɛ yen ka taa Union européenne fɛ kɔsa in na Ala y'a kɛ Assimi nalen kɔfɛ u ye Tezawatène armée ka frappe fɔlɔ kɛra mun ye le 27 juin armée min ninnu bɛɛ bombardé ka gazodigi in ci depuis a cira l'Algérie ne finance plus les terroristes o de y'a to Algérie mouvement armé mɔgɔ bɛɛ gɛn ka bɔ a fɛ yen k'u ka bɔ a ka so d'abord a sɔrɔla nin de fɛ parce que financement source de financement tɛ yen u tun bɛ à peu près 1 million de litres de baril k'u tun b'o de bɔ par jour bi a ye t'a lajɛ Algérie tɛ 600 Algérie tɛ 400 000 litres bɔ bi litre million kelen u b'o 20% de kun verser k'o don marifa ni fɛnw ni kitata la k'o di kɛmɛ o kɛmɛ mugan donc n bɛ ka a source de f'i ye tan an bɛ don minɛ ko bi Algérie de kun OTAN kun ka Algérie de attaquer donc sisan u ye Algérie bila kɛrɛfɛ et tous les narcotrafiquants Syrie bɛ mankan min na bi mercenaire fɛn fɛn bɔra ka taa Syrie ka taa Bachar dɛmɛ a bɛɛ bɔra Algérie de ka taa Algérie a ouvertement soutenu Bachar Assad ale de ye Bachar soutenu bɛɛ ɲɛna France États-Unis ma foyi fɔ a ye donc États-Unis ma foyi fɔ Algérie u ye kɛlɛ kɛ diɲɛ terroriste ba bɛɛ bɛ e de fɛ yen Yad Agaliw n'a kɛ tous les grands terroristes cherchés par l'OTAN a bɛɛ bɛ e de fɛ yen Algérie u ma foyi fɔ a ye u y'a to yen a ka Mali ɲagami fɔlɔ a sago la donc u ye Israël u ye Syrie binnen kɔfɛ san tout ye Algérie de France ye mercenaires bila ka don Algérie o dongo ka don Algérie mercenaires joli donna et Espagne kɔsa in na il y a plus de 20 000 combattants mercenaires min kun ka na Mali attaquer u y'olu la bloquer Sahara occidental kɔnɔna la Maroc olu mɔgɔw de fana armelen jɔlen bɛ donc Syrie mercenaires min bɛ OTAN bolo o mercenaires minnu bɛ OTAN bolo u bɛn'olu de fara olu kan sisan ka taa kɛlɛ wuli Algérie Algérie ye français ambassadeur convoqué kunu k'a f'a ɲɛna k'a bɛ fɛ k'ale ka dugu ɲagami bon nin ye kɛlɛ daminɛlen ye ni France kun ɲɛsinnen ma c'est le premier signe k'a fɔ k'i bɛna attaquer ni France yer'i fɛ yen minɛna don na e bolo k'i ye France minɛ sonyali la o kɔrɔ de ko signe de don k'a fɔ k'e bɛna attaquer wa dans les jours à venir tu vas voir maintenant les premières attaques i bɛ mankan wuli sa Algérie kɔnɔ u bɛ mankan wuli les Kabyles et consorts la Sahara occidental mercenaires fɛn fɛn tun bɛ Syrie OTAN b'a bɛɛ bila ka na u di Maroc ma Maroc b'u financer k'i kun da Algérie kan mais n'i ma fara Mali la Ala ta ci la o ne y'o f'i ye o n ko Ala ko bɛ Mali kɛlɛ la ko Ala ka ko di ma min bɛ ɲinɛ ne kɔ o de ye nin bi Algérie wulila ka taa o don o semaine tɛmɛnen ka taa Mauritanie président voir k'a fɔ k'u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka na Mali fɛnɛ voir pour que Sahel kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an ko an tɛ bi an tɛ sini bi bi in na Tezawatène t'ale ka contrôle kɔnɔ bilen terroristes bɛɛ sara Yad yɛrɛ tɛ baloko bɛ filan na moyen tɛ Algérie bolo bilen bi tubabuw ka cible ye Algérie de i mana mɛn to de ko migi b'i bolo ko marifa b'i bolo ni tubabu y'i bombarder i bɛ to a la tubabu ma ni bombarder i bɛ to a la i ye Kadhafi ta ye i ye Bachar Assad ta ye quels qu'en soient les moyens n'u wuli kama u t'i to yen donc bi Ala ye tiɲɛ bange ni Algérie kun sɔnna Mali ka sumaya tubabuw kun bɛ composer ni Algérie kun b'an ka pétrole bɔ k'a feere jɛlenya la a b'an ka wari d'a ma yanni ka taa terroristes financer na anw financer Mali ye bonya bɛɛ kɛ Algérie ye en 2004 ATT de nana ka na pétrole bɔyɔrɔ tila on avait 29 sites pétroliers 4 grands bassins o de kun b'an bolo dingɛba 4 ale ni pétrole bɔ kɔlɔn 29 o 29 bloc 20 o bloc 20 min bɛ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ k'a noter o de bɛ Tezawatène o bloc 20 de b'a la ka bɔ Algérie fɛ pendant 25 ans bi pendant san 25 bi u bɛ k'a bɔ k'a wari verser terroristes ye en 2009 bloc 8 bloc 7 bloc 9 bloc 4 ne ma fili a bloc bɛ se ka bɔ n kun na o bloc bɛɛ kɔnɔtara tun bɛ Algérie de bolo Sonatrach 2009 Algérie nana an ka contrat lasegin anw ma k'a ka ɲi ko insécurité bɛ Sénégal tɛna bɔ jaja a bɛ fɛ ka terroristes de financer mais o de kama tuma bɛɛ a b'a fɔ accord d'Alger a b'a fɔ accord d'Alger tɛ dɔwɛrɛ dɛ Algérie de ni terroristes bɛ ka jɛ kan an y'an ka contrat papier ta k'a d'a ma an ka jɛ an ka bɔ ɲɔgɔn fɛ Algérie nana an ka contrat da anw ma k'a ka ɲi ko insécurité bɛ yen k'ale tɛna nafa sɔrɔ pétrole bɔ yɔrɔ ninnu na donc il a préféré de financer les terroristes k'u bila an na 100 ans ani san 6 an tɛ nafa sɔrɔ an ka jamana la mais a banna bi dɛ
ala gɛlɛya o gɛlɛya n'i y'a da la k'ala b'a ban don dɔ donc ala ye ko wulu non nin y'a bannen de ye u ma faransi ne m'a fɛ yen na o don ko siri bɛ bin dɔrɔn Algérie de bɛ attaquer c'est fini et aujourd'hui irisiw ni américains bɛ ɲɔgɔn ye na AES ko kan bɛɛ bɛ se ka partenariat bɛ se ka na cogo jumɛn les américains vont rester dans le Sahel irisiw fana bɛ to Sahel kɔnɔ bi u bɛ Sahel contrôler parce que Sahel ye 9 millions de kilomètres de ka taa fo Tchad ka bɔ Tchad ka taa fo Soudan Sahel ye nin bɛɛ de donc américains bɛ fan dɔ ta irisiw bɛ fan dɔ ta bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ Sahel kɔnɔ Algérie ninnu bɛ bɔ yen c'est fini Abu maaw bɛ n'a fɔ nin na k'i bɛ laturu da i ye prophétie dɔ fɔ ko ale bɛ kɛ Ukraine a Sahel kɛlɛ ko retour bɛ kɛ anw fɛ yan an y'o k'o ye Ukraine nana u yɛrɛ sɔrɔ bi nin fana i bɔra ka nin fana fɔ an b'a ye k'a fɔ Algérie mankan b'u da la bi bubu an bɛ tɛmɛ ni kow ye an bɛ na ni AES jamanaw ayiwa bɛɛ b'a kalama k'a fɔ an bɔra mais CEDEAO t'a fɛ k'a ka an gɔnɔ bila u ka parlementaire olu sigira n'o ye u ka wasadenw ye olu sigira semaine kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ tigɛ ko ka Mali ni Burkina ni Niger n'o ye AES jamanaw olu ka boli ko an ka jamana ɲɛmaaw bɔra ka sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ ko an ka boli ko segin ko tɛ saya dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ bubu i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ o la fɔlɔ yanni an ka na ni ko tɔ bon ne tɛ foyi fɔ o la dɛ an tɛ don o bannen n t'a dɔn n bɛ min fɔ o la parce que kuma fɔra k'an tɛ segin an kɔ bilen ne t'a dɔn n bɛna min fɔ o la bilen an tɛ segin an kɔ bilen ni kuma wɛrɛ min parlementaires sigira mais CEDEAO yɛrɛ ma kuma bi yan CEDEAO yɛrɛ kumana bi o ni parlementaires jɔda foyi tɛ olu tɛ parlementaires tɛ ka an lasegin non parlementaires ye proposition de kɛ c'est que fait mɔgɔw ye sommet là le sommet des chefs de l'État parlementaires y'a proposé de k'a y'a ɲini u fɛ a ka dɔ fara kan u dan n'o de ma parce que olu ye organe minnu don organe consultatif de don donc u bɛ proposition de kɛ u ka chef de l'État u y'o de kɛ je crois que o de jaabi bɔra bi donc voilà donc n bɛ dan o ma u y'o laɲini de kɛ. bubu ayiwa an ka fɛn bɛɛ talen espace Sahel jaabiw dɔ bɔra fɛn bɛɛ tali kɛ an n'a sigiɲɔgɔnw n'o ye CEDEAO maaw ye ko u ka maaw bɛ se ka na anw fɛ visa côté u ka bolimafɛnw bɛ se ka na i n'a fɔ an ka sariyaw y'a fɔ cogo min na bubu sommet ɲɛkɔrɔla la dɛ ayiwa an ka maaw bɔra ka nin décision da dɔw ko ko an ye chef d'état de la CEDEAO k'an y'u ta contre attaque la yala i bɛ nin décision ye cogo. Moussa, tu reformules ta phrase parce que moi je ne peux pas cautionner que toi en tant que journaliste toi vous b'an wele cogo min na CEDEAO b'an wele cogo min na e fana b'an wele ko espace Sahel an tɔgɔ t'o ye. Nous, on a non. Voilà, il va falloir quoi AES. Non, tu ne peux pas dire que espace Sahel. Non. Aïe, tu reformules. Non, il m'a dit, il faut espace Sahel. Bec global là. À ma force, c'est quoi espace Sahel. Non, espace Sahel. Non, espace Sahel. Non. Niveau espace Sahel, ça ne se limite pas au Mali ni Niger seulement. Voilà. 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 Mais bi on devait jate ou là. Aïe. Non. Ok, mis la main. Avec des pans fin et appelé tout comme là. Ni a fou tout comme là et a famille. Non. John Menyona. Non, n'était qu'à toi ou ta foi. Aïe, AES de ni CEDEAO be ɲɔgɔn na. Communiqué bɛ AES de concerné. Et la CEDEAO nous traite comme CEDEAO ma AES reconnu. CEDEAO tɛ sɔn k'a fɔ ko AES abada. Donc e fɛnɛ mun ye malien ne segin kan ne tɛ o cautionné bolo. E b'a fɔ de ko AES parce que e ka non i ma AES fɔ ko espace Sahel. Bon OK. I b'a segin kuma kan di. Voilà, vous espace moi fɔ AES. AES. Voilà. Donc i ye kuma fɔ cogo min na n b'i jaabi. AES ye Mali ni Burkina ni Niger ye. An ye communiqué kalan an ma piège tendu ɲɛ dɛ en aucun cas an ye leçon de di CEDEAO ma nous on veut une CEDEAO africaine on veut quand même une CEDEAO vraiment qui est propre à son image CEDEAO gɛlɛya bɛ CEDEAO ka parce que CEDEAO travaille pour l'intérêt de la France donc CEDEAO ye gɛlɛya min ta k'anw sɛgɛrɛ a si tɛ sariya kɔnɔ a si tɛ texte kɔnɔ CEDEAO fɔra ko gɛlɛya ta k'anw sɛgɛrɛ CEDEAO tila ka wuli tun ka ka avion di France ma plusieurs fois 52 fois après vous bien mɔgɔw bɛ se k'a jouer avion bɛ wuli ka bɔ Côte d'Ivoire ka taa Niger ka bɔ Niger ka mɔgɔw jigi Sahel kɔnɔ ka marifa d'u ma k'an attaquer le Mali a porté plainte contre la France la CEDEAO n'a jamais soutenu cette plainte là ne bolo n'a fɔra ko Mali ko da ni Mali ko daluwa b'a bolo ko daluwa b'a bolo dugu min kama a kɛlen ko CEDEAO fana kan k'o plainte soutenir CEDEAO n'a pas daigné donc an ye plainte min don France kama avion bɛɛ wulila CEDEAO dugu fila de la kelen wulila Côte d'Ivoire filanan wulila Niger u nana don yugujugu bariko minnu bɛ ka marifa k'a kɔnɔ Assimi n'a pas manqué a images bɛ yen ka marifa k'a kɔnɔ avec des munitions ka taa jigin ka taa di terroristes ma
Mali ko prévu b'a bolo avion wulila avion numéro avion immatriculé Charlie Bravo Echo Tanko avion ka immatriculation kun yoyi a wulila Niger a wulila Côte d'Ivoire avion nana se tour de contrôle ma Mali ko avion man ko identifié avion un transpondeur basculé ka bo avion militaire la ka avion civil la akla tun ka fana ki identifié a transpondeur faga donc on a transpondeur identifié. Ça, c'est la tour de contrôle de Niger. Au don Bazoum be fangala. Mali et Bazoum Nininga. Ko Bazoum, l'avion qui vient de décoller, immatriculé AN26, Tango Charlie Bravo Echo. Ko a identifié d'Ama. Niger a carrément refusé qui banca. Est-ce que l'avion a caractéristique d'Ama? Avion Taradjing. À bord de cet avion-là, il y avait 146 mercenaires, conseillers militaires français, hautement formés. Kana Terusou, quand on attaqué. Au Kera. Zone de transport qu'on a là. À quel Djouara. À quel pays. Donc, aujourd'hui, Niger et le Burkina et la Côte d'Ivoire de l'époque, au lieu des Français, de mes plaintes qu'on a bien à Dakar. Donc, ça c'était les deux pays de la CEDEAO. À tout cas, dans tous les faits, CEDEAO ni Français de Djara ont attaqué. Terrorisme ont attaqué. CEDEAO ni Français de ont attaqué. Donc, on a plainté d'eau. CEDEAO m'a comment? Oui, prévu Mali pétrole bo dengé nani o de nalé Algérie bolo o Algérie clé marfa taka di terrorisme ka Mali attaqué ni Mali pétrole bo do dominer il y a une intégration économique c'est là une intégration économique dit au ko Mali interdominer ni Mali interdominer la que c'est là interdominer la CEDEAO n'a jamais dit à l'Algérie de ne pas soutenir les terroristes Ukrainiens on bora kana Algérie kana mouvement armé mo soutenir Mali quand la CEDEAO devrait quand même parler porter plainte contre l'Algérie parce que ni Mali soromine Mali pétrole boarding ni a mené ka di tirusuma akena fo yeseda ko pétrole boarding dem parce que y a une intégration économique Mali be drome kelon so docteur seda ko keso seda o makuma en réew da sima anjere ko kele ka nyere ko ban o bonen ko la tum Mali la tum kana 2014 mouvement armé mo na attaqué français mo bo Algérie et yad agal naka mo 65 convois kana Mali armée soro abaka position na o ya soro anye se soro mouvement armé ka gouvernement ko na la anye gouvernement la korni ya soro an kala la ko ma gouvernement anye gouvernement la korni à 11h45 ango et mouvement armé ma ay marfa bla akabo ambola mamina il y a un capitaine français à bord de il devant maintenant il dirigeait un convoi de 6 véhicules ou bora tezawaten kana Mali armée soro Kidal on a un soro Kidal maintenant ko c'est les faits on sait les faits tout dit mo mo ya attaqué o marfa tchana o yanga mo woro faga déjà o so anga gouverneur be anga on avait 4 préfets o be gouverneur kono 2 sous-préfets o be gouverneur kono donc mouvement armé mo ko be gouverneur kono français a convaincre kana foko no kana suma ko anganjo anga manjo muna o yanga mo faga o no kanganjo kan c'est les faits o donc le colonel qui était là-bas n'a trop fort officier ngo français capitaine ma ko me manjo muna ko no kan de bara mouvement armé mo ma français ndi fa mina to fiu ni ak ma mi be saw atoy dme manon probi ko on de bara mouvement armé ma an wa mbaru ma togodi ko akode waga kono o politicien ko na munu ko akode waga la u ko boka puma akode waga kono la kan de a signé ka foko Malika armée présidentielle tete 300 militaires kan o ekele ko armée lourde don Kidal ko wa ko Mali so so tete mo keme sabaka kan de a signé ko on me claque en tout là tout ko ga daba ko na visiter Kidal ko na mouvement armé mo de la robo bu wadu man fa de ou ka ay na élection que parce que accord de waga de acte accord de waga ko na de la we Mali o da to ay Mali munu mi ka yala kare ko ko be manganke asimina ayu wole kana nga kuma sa Moussa kana to anga sata ayu wele kana anu ka sigi billahi nunu Mali fakadi débat contradictoire we Mali fakadi accord de waga ko na la ba kono la présence militaire de l'armée malienne a été yele o interdiction des armes lourdes a été do en taratan français capitaine ni na ka on de bagara mouvement armé mo ko Mali qu'on va reculer anga mo reculer kana ka en ko na la anale ka en ko na la 17h 18h we combat reprend abe bol muna français na nga mo shudama à 20h 21h on a nanga mo su ko we kulu sara ango sara todi so mala fe fen kunte mo nuna o ba sa todi ko beaucoup akrata ma mo rofo ko mo sara on perdu la tane ka so combat wuli ka projectile fili o ko fait tout anga bataillon fla kumbe o me tesalit o lo kumbe don français na avion jo e fait mobile jo kuté do ko anga mo tseka do ko parce ko anya ko de waka sin kan so rasul té do ko combattre do Kidal anga mo be sous les feux kele nyana nyagami ambolo kele nyagami ko fait taroti na roti
Il y a maintenant devant un convoi de 75 véhicules, il y a des noms de bois Algérie Kanakana appuyés. Tous les narcotrafiquants appuyés par la France, Kana Mbunte Kana Kidal. Ce jour-là, l'armée malienne a perdu 46 positions. On a perdu Kana. Kakelen n'a mis ta femme de faveur sur Kelela. Kachoubo Kabi. Ningra Seda Sigilena. En Binin Kofeola, maintenant Seda Okaso, Mourtani président sur Mourtani, Kanako. Bamako a demandé un cessez-le-feu unilatéral devant les bandits armés. Il y a un téléphone qui a cessez-le-feu unilatéral. Ou bien, n'a pas cessez-le-feu qui a un géné quand un bina, drapeau béji, Kabo Kidal, le gouvernement qui les dépasse, ça c'est des symboles de l'État. Le gouvernement et le drapeau. Le président mauritanien en Nana, il y a une clé du ministre, ma ministre est clé d'Ouma. Il y a une arme qui est ouverte. Il y a un sourcil qui est donc, il y a un sourcil qui est otage là. Le mouvement armé mɔgɔw bolo ka sɔrɔ an ka marifaw minɛ k'u di sema mɔgɔw ma u y'o kan anw na MINUSMA kelen kelen ka armée régulière ka marifa minɛ ka di bandits armés ma en violation des textes. En violation des textes, tous les textes internationaux. Anw bɔra ta Musa Kidal kɔnɔna la an bɔlen kuma min na o kɔnɔna la ni MINUSMA ni Fransika et Janfa ye on a laissé derrière nous 58 détenus en bɔra k'o de to yen enfin 48 détenus en bɔra k'o de to Kidal. Gendarmes b'a la, policiers b'a la, fɛnw b'a la. O don an ka policiers kulo bɛ ne la. Policiers bɛ bɔ yan don min na ka taa Kidal 2014 u taara ni bâtonnet casque dɔrɔn de u ko k'u ni arme tɛ don. Bereni u ye policiers désarmés. Ah donc job yo kuma de fɔ k'u b'a fɛ an ka kɛlɛ kɛ. Mais taron c'est vrai que i bɛ kuma in na kali kuma la k'i da ka i k'i yɛrɛ faga diɲɛlatigɛ la balo nɛgɛ t'i la quoi. Wallahi Mali ɲɛmɔgɔ dɔw fo k'u sa Ala tɛ yafu ma wa bilahi ni Mali ɲɛmɔgɔ dɔw hali u tɛ don janama kɔnɔ bilahi janama fana ka wusu ma janama tɛ sɔn u ka don u bila yɔrɔ tɛ lahara u bɛ to yen u bɛ sa kɛnɛma ten ne tora mɔgɔ bɛ se ka nin diya jamana na cogo jumɛn anw bɔra tan Kidali kɔnɔ an ka 48 détenus u nana fɔ an ye ko saba sara o la ka tila an to n'u bɛ mɔgɔw u b'an ka mɔgɔw bila ka boli tɔmɛtɔ u bɛ marifa ci u senkɔrɔ ka yɛlɛ u b'u to la marifa bɛ bali bɛ dɔ ta u bɛ se ka yɛlɛ an ka mɔgɔw satɔ u b'u bila sɔn wɛrɛ fɛ ka boli kaso kana tasakolon dɔ d'u ma ani minɛn dɔ makɔrɔni jalen dɔ k'u k'o tobi u yɛrɛ ye an ka mɔgɔw nana kɛ 41 détenus o tɛ kuma jugu ye o kuma jugu ye jumɛn ye français ka otage dɔ kun minɛlen b'an bolo ani an ye terroriste dɔw minɛlen kun b'an bolo français fana ka otage filɛ terroriste dɔ kun minɛlen b'an bolo kaso bon bala Bamako yan donc mouvement armé mɔgɔw y'a ɲini ko u ka mɔgɔ min b'an bolo parce que mɔgɔ min minɛlen b'an bolo o de kun spécialisé don cavalerie ni infanterie la ale de bɛ bombe projectile ba ninnu les obus là an b'a fɔ min ma ko les équipes voilà mugu pɛrɛnba ninnu ale ka spécialité y'o de ale de bɛ bombe ni fɛn ninnu installer donc français ye minɛn mun d'u ma ale de bɛ se k'o installer k'an k'o bɔ ka sɔrɔ k'o d'u ma k'u b'an ka 41 détenus bila politiciens y'u ban ko tɛ se ka kɛ m'a faamuya u ko bɔn k'an ka échange kɛ u b'an ka 41 détenus d'an ma an b'u ka mɔgɔ saba bila u tulo bɛ ne la a ye mɔgɔ minnu sɔrɔ fanga la u tulo bɛ ne la u ma sɔn abada ka mɔgɔw libérer an tora ten an ka sɔrɔsiw bɛ ɲani ni tɔɔrɔ bɛɛ la France ka otage min bɛ yen humanitaire kun don u y'a minɛ vers Nara muso bɛ cɛ de kun don u y'a minɛ vers Nara u nana fɔ ko bɔn ko ka o sigi b'a kalama terroriste min ka mɔgɔw minɛlen b'an bolo olu nana pression kɛ France kan France ko bɔn k'u k'u falen ɲɔgɔn na France ka otage min bɛ terroriste bolo olu y'o bila contre les 3 détenus des mouvements armés u ma sɔn k'u falen Mali sɔrɔsiw la. La ilaha illallah tɛ se ka ala ka lu Mali sɔrɔsi Mali finitigi 41 Mali ma sɔn k'u falen terroriste bolo mais u ye France ka otage min bɛ yen terroriste bolo ale ni terroriste ka mɔgɔ minɛlen b'an bolo u y'o ni France ka otage falen ɲɔgɔn na donc a bɛna jɔ cogo di ko a bɛna kuma fɔ anw ye o jamana ko la k'an b'an sigi ko la mais k'a bɛ Asimi minnu nana ka na nin maloya ban anw na Asimi minnu nana ka na nin degun ban anw na ka ni malo fasan sama ka bɔ anw na k'a bɛna olu ka baara kɛ fu ye ouais Kidali minɛli ye fu de sécurité tɛ foyi ye kuranko de ka gɛlɛn ninnu mɔgɔ ninnu de ye nin baara kɛ tan a don les ministres de la justice min tun bɛ ministre de la justice la a ye taa vidéo élément ta k'a ɲininka u y'a ɲininka ko mais que e ye nin terroriste ninnu bila k'i y'u bila ko k'u falen France ka otage la k'i b'a kɛ cogo di ko non ko an bila k'u minɛ tugun a ye taa vidéo élément ta a don costume bleu bɛ a ministre ko fɔlen na n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ parce que Mali plainte ko ma nɔgɔn n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ o tigilamɔgɔ kelenw bɛ carré kɔnɔ hali bi Bamakɔ k'u bɛ kuma ko transition ka taa ka bɔ yen olu mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tun bɛ 100 millions sara ka don Kidali
La toute première fois, on a ɲɛsin Kidali ma militairement a kɛra Assimi nalen ka combat engagé ka Kidali minɛ ka drapeau jigin ka maloya fasan ka bɔ anw na. O y'a sɔrɔ Assimi capitaine Dama ni commandant Mado Sadio Kamara n'a ka élément maa 100 ani kɔ k'u désarmer et souvent kalama k'u bila ka bɔ ka kɛlɛ tiɲɛ ni jeune officier ninnu bolo. C'est pour ça mɔnɔ min bɛ transition sɔrɔsiw la a t'a dɔn quoi wallahi n'a ma farati u bɛ dɔ ka diɲɛ ban ka d'aw ma parce que ni politiciens m'u farati a ko bɛ gɛlɛya quoi. Ils étaient tous capitaines, commandants, capitaines. À chaque fois, le lieutenant-colonel. Nous, comme gros, quel est un tient une jeune qui est bien nord, Kabrou, Sadio Kamara, en unanimité, ça ne sera jamais appliqué. On ne doit pas faire bien. Wani Tchao, c'est là où des gens Alassane nga sorti des batailles Kulimbo. Alassane nga sorti bafla de. En unanimité, ça ne sera jamais appliqué. On ne doit pas faire bien. Wani Tchao, c'est là où des gens ni il on sanctionne comme boîte de envie. Il a mon sous. Donc on va donc pas forcer là où t'es là. On va donc. Moi bien n'a pas donc. Mɔgɔ min yɛrɛ nafa dɔn Musa ni barika bila ni barika t'i la jamana ɲɛmɔgɔ lankolon de bɛ mɔgɔ lankolon sinon barika de bɛ Mali la u ka AEC ye barika alliance de u k'a ta k'a lajɛ donc o de y'a to an ye bɔda di bɛɛ ma ni min ye CEDEAO ka décision appliquée an b'a ɲɔgɔn k'i la n'i ma sɔn ka dugu CEDEAO réciprocité i bisimila ma donc u siranna o de ɲɛ u ye ne ma fɛ mun mɔgɔ tɛ texte la sinon san kelen kɔnɔ a ye mercenaires bila ka don an fɛ yen a ye bataillon na wuli Alassane yɛrɛ ko ko bataillon kelen b'ale bolo k'a b'i jɔ 3 mois kɔrɔ k'a bɛ ji d'u ma ko ka fɛn d'u ma ko k'u ta en charge Alassane m'o fɔ yan k'a militairement k'a ta intervenir Alassane m'o fɔ yan Alassane yɛrɛ filɛ nin ye Alassane ka sɔrɔsi tɛ bataillon kelen bɔ Alassane ka sɔrɔsi 2000 de ye se b'a kalama olu de kɛra retraité anticipé olu de y'o ɲini a ye don Gogol kɔnɔ a ka lajɛ 2000 militaires ivoiriens ça c'est plus de combien de bataillons n'o ye régiment kelen de o ka ca ni bataillon kelen o sɔrɔsi yɛrɛ t'ale bolo k'a bɛ kɛlɛ kɛ e ma kɛlɛ kɛ e ma se ka dɔwɛrɛ kɛ e ma se ka dɔwɛrɛ kɛ e bɛ kɛlɛkɛ bolo bila ka na e mana anw dɛmɛ terroriste kɛlɛ la fo ka taa k'i ta Bazoum libéré yanni kun ka fɔ k'u bɛ taa badenya ni sinja kuma in na mun na u m'a daminɛ ni nin u y'a essayer k'an agresser de est-ce que dɛsɛ tɛ nin dɛsɛ de don u y'a essayer économiquement k'an agresser militairement k'an agresser u y'a ye an jɔlen don an sen kan barika banna u bɛ ka na bi ni badenya kuma an baden tɛ ninnu ye dɛ mɔgɔ si baden tɛ mɔgɔ fagala ye an baden t'u ye bi an baden tɛ président ninnu ye n'u bɛ min kɛ u k'o kɛ an badenw tɛ an sigiɲɔgɔn tɛ jamanadenw ye kelen dɛ an ni jamana ye sigiɲɔgɔn ye mais ni président ninnu bɛ faransi ka baara de la u bɛ faransi ka ci de la u y'a ye bi taabolo t'u la nabolo t'u la u ka dugu kɔnɔ bi u tɛ se ka balo n'anw tɛ o de y'a to u bɛ ka segin o kɔ bilayi dɛsɛ de don n'u farala an ma don o don u b'an faga o don an ka hakili to an yɛrɛ la an ka président k'u hakili t'u yɛrɛ la donc u ye décision ta k'a fɔ ko wai ko o kumana k'an bɔra juridiquement an bɔra o an bɔra juridiquement an bɔra parce que ɲɛ bɛ kunnafoni dila kuntan dɔ la ko non k'u ye 6 mois de tun kama bɔ o tigiw ye nkalon tigɛ an bɔra sariya ye min fɔ an bɔra u ko sariya ko san kelen article 91 du traité de la CEDEAO k'i bɛ bɔ CEDEAO la k'i bɛ san kelen de 94 an ka dévaluation sɔrɔla Faransi dontɔ Union européenne na ka bɔ franc français dontɔ Union européenne na il a fallu que CFA ka dévaluer tun ka Faransi la yɛlɛ sisan tun Faransi bilan tun économiquement ça ne va pas donc ko fɔ anw de ka an ka nafolo ta k'a d'a ma tun an t'a di o de y'a kɛ CEDEAO ni Mali ma ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ min na AES ma ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ min na AES ko CEDEAO mɔgɔw ma n'anw bɛ to CEDEAO la an ka dugujɔyɔrɔ nafolo an ka dugujɔyɔrɔ sanu lithium manganèse an ka ressources bɛ transformer de a tɛ exporter tugun ça c'est fini a bɛ bamayɛlɛma an fɛ awɔ o de CEDEAO ma sɔn o de ma parce que Faransi bɛ CEDEAO dugujɔyɔrɔ nafolo ta ka bɔ n'a ye ka taa feere de i t'a transformer abada ale de b'a contrat di i tɛ bɔ nɔgɔ la quoi i ka nɛgɛ i t'a labaara i ka lithium i t'a labaara i ka foyi i t'a labaara bon Assimi den ko fɛnw bɛ transformer de désormais ɲɛ bɛ an bɛ ka usine dayɛlɛ an da bɛna don a kuma la usine baden de bɛ ka dayɛlɛ Burukina bɛ ka usine dayɛlɛ Mali bɛ ka usine dayɛlɛ i ye kabini k'i sigi i ye CEDEAO dugu dɔ usine dayɛlɛ na parce que u ka matière première bɛ exporter de donc o jɔnmaya min bɛ yen anw tɛ don o la tugun an y'o de fɔ CEDEAO ye fo ka diɲɛ wuli an tɛ don o jɔnmaya la tugun Faransi ko kuma k'u ka lajɛ fo ka négociation wɛrɛ kɛ donc
ni vers le premier mois, vers le premier trimestre maintenant de 2025, pour la commission blanc en place, qu'on ait ASI Gassi, quand on entre di Nyogama, économiquement, on entre di Nyogama, politiquement, on est 6 mois. N'y avait qu'on a fait le deal, qu'on a balé dollar avec quoi, quand on a beau, qu'on négociation avec Kanga Sengana, Galondo. Carlos Warren Kona de la Carlos Sabafolo, c'est là où il mérite tableau dollar. Avec mérite Djenouan tableau dollar. En économiquement, c'est la diato du main. Avec nous proposer ASI. Donc, faire tout pour au be u kungo de u ye min fɔ k'an k'u tɔgɔ bɔ k'an ka CEDEAO bɔ an ka document bɛɛ kan an yɛrɛ ka sira t'olu ka document na yɛrɛ o baara banna an b'u tɔgɔ bɔ an ka document bɛɛ kan mais mun na ka kuma pro français ninnu cɛ ala kana mɔgɔ barika ban quoi sinon u kan ka kuma bi u kun ka AES féliciter de olu y'a yira kunun ko CEDEAO bɛ ko d'anw kan mais k'a ka bɔ hakili ma CEDEAO bɛ se ka décision ta ni CEDEAO ye décision ta o tɛ se ka appliquer parce que ko dugu bɛ balo anw de la donc CEDEAO bɛ malo 6 mois kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye k'an ka taa an ka bɛnfɔ la an ka lajɛ sɔrɔ sira fɛ an bɛ se ka mun de kɛ u ye jɔrɔna dɔ fana fɔ ko n'u ye sanction kɛ ko don o don u ka donc kayi dɔrɔn tɛ dɛ avion bɛna taa nin bɛɛ la o ye avion fitinin ninnu ye ça c'est pour servir voilà ne ye kuma dɔ fɔ don dɔ la dɔ ye ne minɛ ka ne ka yɛlɛko mɔ ye ko ne ko mali dugu ni ɲɔgɔn cɛ ko avion bɛna kɛ 20 000 40 000 a natɔ tɛ nin a natɔ tɛ nin ya c'est vrai ne tɛ nin kunfin modèle ninnu jaabi quoi bi on doit avoir 35 Boeing voyageurs o ye Boeing kumaba ninnu ye tan nin kɔ Boeing fitinin ninnu avion fitinin ninnu minnu bɛ taa an dafɛ région kɔnɔna la Gao Mopti Tombouctou ani Kayi u bɛna Segu aéroport dɔ fana bɛna dilan Segu aéroport ni Sikaso fana bɛna fara kan donc o ligne ninnu bɛna ta Mali bɛna kɛ pankuru jamana de ye an ka terrain sira fana Asimi nana ni terrain kunkolo kura 2 fana ye tugun donc terrain fana bɛna wuli k'i jɔ donc o kɔrɔ n'a ka di i bɛ taa baara kɛ ka segin nin y'a bannen prestation kɛ Kayi dɔrɔn sɔgɔmada fɛ mais k'i bɛ wuli yanni Segu cɛ avion na a bila i kunna ça fait 30 à 20 minutes i bɛ taa ka t'i ka dossier signer dɔrɔn ka tour cɛ ka segin ka na avion b'i kɔnɔ a banna mais n ko Mali jara de ok a faamuyara donc sisan bu an bɛ taa ni ayiwa waati mun bɛ yen n'o ye galamina ye Buguni an ye jaw ye fasodenw bɔra u nisɔndiyara kojugu an ye cɛkɔrɔba dɔ ye a ye kilo 10 6 heures de temps ils ont mobilisé 300 milliards de francs CFA milliards 300 awɔ Mali yɛrɛ kun niyɔrɔ y'a la miliyɔn 600 an y'o dɔrɔn de sɔrɔ Musa o ma kɛ kojugu ye koyi e tun b'an ka part la dɔn wa an niyɔrɔ bɛɛ ka taa lajɛ an niyɔrɔ kun ye 10% de kɛmɛ o kɛmɛ tan an yɛrɛ ta a lithium bɛɛ fara ɲɔgɔn kan san 20 ani san 3 u kan ka lithium bɔ ni san 20 ni san 3 o t'a bannen koyi lithium min b'a kɔnɔ dingɛ la o bɛ t'i jɔ tɔni 2 ani tɔni 100 ani dɔɔni o de b'a kɔnɔ ale min dɔrɔn a ye Mali kɛ parmi les 5 producteurs mondiaux diɲɛ bɛɛ n'a lamunu bɛɛ diɲɛ bɛɛ Mali bɛ duguba 5 minnu bɛ lithium bɔ Mali b'o kɔnɔ Afrique bɛɛ Mali de ye fɔlɔ ye u bɛ lithium de wele ko pétrole jɛman ko pétrole blanc lithium ale de wari ka ca ni diɲɛ métal 35 000 euros lithium tonne kelen o de o kan ka bɛn franc CFA joli a y'a compter mɔgɔw k'a compter yanni ka tila 35 000 euros lithium tonne kelen o de a tonne kelen o de tonne miliyɔn 2 ani miliyɔn 100 ani 100 plutôt ani dɔɔni o de bɛ galamina dɔrɔn de galamina dugu dɔrɔn Asimi nana fanga ta kuma min na Asimi ko nin sa kɛ ko Mali niyɔrɔ sa kɛ 10% ye o de kama ko n'i bɔra ko do kama ko monnaie do ne ko ne bɛ ka siran de sɔnja kana cɛ ka taa dusukundimi bila cɛ la o de to an ko Asimi ma n'Asimi ma n'a ma Mali ko bɔ a ni ka dusukun b'a dimi Mali kun niyɔrɔ 10% de lithium nin ka première production o bɛ bɛn à peu près 727 000 tonnes a b'o de bɔ 727 000 tonnes multiplié par 35 000 euros n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o kɔrɔ ko a san fɔlɔ la miliyari 10 ani miliyari 2 u b'o de sɔrɔ miliyari 10 a y'a calculer mais an bɛ yan an ka calculer lithium de o y'a ka première production ye a ka bɔko fɔlɔ dɔrɔn Mali kun u kun y'o bannen de u kun bɛ Buguni kɛ dingɛ de Asimi ni nana ka o contrat bɛɛ dégager ka bɔ yen ka na ni code minier kura ye ka Mali niyɔrɔ la 30% o t'a bannen dɛ 5% fɛnɛ o bɛ tila ka don contenu local la o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ foyi ye dugu yɛrɛ bɛ nafa min sɔrɔ 5% bɛ taa dugu la san o san galamina bɛ à peu près 20 milliards de bɛ don galamina la galamina dɔrɔn miliyari 20 bɛ don n ko Buguni bɛna tɛmɛ Dubaï la
100 Galamina Bougou n'a lamini bɛɛ 20 milliards de bina don a la o ye a contenu local ministre Sanu nana ka contrat renégocier kɔri mini kura min nana Mali nana niyɔrɔ fɔlɔ min sɔrɔ Australien ko k'olu sen t'a la ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu bɛ jɛ ka part quoi ko parce que ko Mali ɲɛ yɛlɛnna k'aw ɲɛ yɛlɛnna olu Chinois y'u ka part santen kɔrɔ Sanu ko ayi o t'a bannen dɛ Mali niyɔrɔ d'a ma 160 millions d'euros o de versera Mali ye tugun Australien bɔlen a la ni min ni ne ye Mali kɛ premier Afrique bɛɛ wa ni ɲɔgɔnna 3 fɛnɛ de bɛ yen ni ɲɔgɔnna 3 ni o bɛ Buguni mara kɔnɔ a bɛ Buguni mara kɔnɔ ni ɲɔgɔnna 3 an bɛna taa fila fɛnɛ inauguration na Asimi bɛna taa n'a ye n ko ni an mago tɛ sanu na bilen sa donc an tɛmɛna Dubaï la pewu 3 ans kɔnɔ u bɛna ni i y'a faamuya bala gendarmerie kuraw de bɛna jɔ Buguni ka école-sobaw jɔ ka sɛnɛkɛyɔrɔbaw dilan Buguni Asimi ko foyi tɛ kɛ bari ni dugudenw ma lafiya sɔrɔ u nana n'o baara de la o baaraw daminɛna 2 milliards de donna sɛnɛ yɛrɛ gansan na u taara musow ta k'u former ka jeunes former fɛn kan ka min kɛra Kayi o tɛ kɛ tugun dɛ min kɛra Kayi ka Kayi kɛ sanubɔyɔrɔ ka Kayi ka denw tɔɔrɔ ka Kayi ka denw ɲani Asimi ko de tɛ kɛ nin ye Buguni kɛtɔ de ye Mali région bɛɛ la premier a ɲɔgɔn tɛ bɔ non Musa a banna Musa Ala ka masakɛ d'i ma mun b'i fɛ dɔrɔn ni lithium de baara kɛra bi Gafik lithium ni de bɛna Gafik fɛnɛ bila ani Elon Musk ale ni Américains de bɛna concurrence ba kɛ Américains kun ye Chinois bati Américains taara mobile dɔ dilan n'u ka lithium ye RDC la olu dun Mali olu ka lithium bɛ ɲɔgɔnna naani de bɛ bɔ Mali la u ye batterie dɔ dilan mobile batterie gansan 500 km a b'o de boli ni tile ye batterie autonomie 500 km ça fait a bɛ bɔ yan ka taa Mopti a tɛ jɔ essence tɛ k'a la foyi tɛ k'a la donc Chinois kɛlen ka nin sɔrɔ san nin ye Chinois tɛmɛtɔ Américains de la avec lithium du Mali nin ye Chine kɛtɔ ka Amérique bati Elon Musk de ɲɔgɔn tɛ lithium na bi diɲɛ kɔnɔ wa Chine tɛmɛna a la kaban Chine ɲɔgɔn tɛ téléphone ni batterie dilan na i yɛrɛ b'a kalama nin t'o bannen Musa mun ye Mali ko bannen ni e ma ye Ablaye Diop ko mɔgɔ tɛ don Mali kɔnɔ bilen Ablaye Diop ko ten ko ka don tunga la Mali la ka sɔrɔ i ma papier ta k'o banna dɛ ne m'a f'i ɲɛna n ko nin y'a daminɛtɔ de c'est fini premier ministre k'a b'a ka fichier bɛɛ n ko n y'o de f'i ye sisan kɔni Mali dontɔ i ba ye kuma bɛɛ an ka ba bolo in kan an bɛ taa mɔgɔw de dadalen ta dɔrɔn k'u bɛ fɛ ka don Mali la wallahi ala gazi tɛ dɛ ji u b'a la ka bin k'u bɛ fɛ ka don Mali la e tɛ mɔgɔ min bɛ bɔ i to Mali kɔnɔ k'i bɛ bɔ tun k'i bɛ taa baara ɲini yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ bɛ baara sɔrɔ an 3 an ma k'i bɛ si bɔ tigɛ kɔrɔ mais n ko nafa min bɛ na tɛ sanu na lithium diɲɛ bɛɛ de b'a kɔ bi Mali est parmi les 5 producteurs mondiaux premier grand producteur de l'Afrique Afrique bɛɛ wa nin ye Buguni ta ye dɛ lithium bɛ Bamakɔ Bamakɔ lithium man ca ni fɛn Bamakɔ bɛ lithium Bamakɔ bɛ wuli Bamakɔ et puis u ye expertise min kɛ u y'a daminɛ kabini Gawo fo Kayi lithium b'a bɛɛ la ka taa lithium b'a bɛɛ la ka taa n ko y a 3 sociétés encore janvier tuma min na taa Buguni dɔ réinauguration na ayi nin tɛ foyi ye Musa lithium batterie kɔfɛ fana a bɛ furakɛli kɛ dɛ ayi a ka jugu de ma dogojɔyɔrɔ bana fɛn fɛn bɛ yen lithium de bɛ na i b'a dun lithium de bɛ maa dogojɔyɔrɔ bana min bɛ arajo la k'a ta k'a bɔ i la ten pewu ka sɔrɔ i ma opération kɛ bana dogolen ninnu hakilila bana juguba ninnu ni fɛn ninnu lithium de b'o fana traité k'o ban la subhanallah n ko nin ye Mali n y'o de fina wa et puis n bɛna mun ɲɛfina o ye lithium dɔrɔn ye sanu ayi jaa an bɛ ka sanu min bɔ ja o tɛ sanu fɛnɛ Buguni bɛɛ kɔfɛ nin ye bɔgɔla sanu de ye sa sanu yɛrɛ bɛ fara de la Mali bɛ ka sanu bɔ o ye bɔgɔla sanu de ye ça fait dugujukɔrɔ sanu o tɛ sanu ye sanu bɛ fara de la Musa kulu minnu kɛlen bɛ k'an nakori sanu de bɛ yen nin kulu ninnu i filɛ wari de cɛla ta i masakɛ n ko kabini Faransi taara Mali dugu bɛɛ Ala ye nin dogo Faransi la de a ka nin fɛnɛ bɔ wallahi billahi ni lithium nin ma ye Faransi taara dɔrɔn Ala ye lithium nin na bɔ lithium nin bɛ a mɛnna o ja Mali fan bɛɛ de ye lithium ye mais ni Faransi kun ye nin fɛnɛ sɔrɔ sa a kun bɛ nin fɛnɛ bɔ ka t'o feere mɔgɔw ma Ala y'a dogo a taara Ala y'a la i ka ne de nana ne Faransi dɔ de y'a kɛ $600,000 an y'o de sɔrɔ a la wa an ka ministres caman kun bɛ action na dɛ Asimi Mali faama caman de kun bɛ Mali kun yɔrɔ in 10% de 10% n ko y'an faga de Musa 10% mɔgɔ si ka ne sɔrɔ a la ni min dalen b'i yɛlɛ ka na politiciens kun ni tubabuw kɛlen bɛ k'a signé o de la Mali kun yɔrɔ ye 10% de mɔgɔ si tɛ se ka ne sɔrɔ a la u kana kɛ ne bɛ contrat bɛ ne bolo yan Mali kun kɛlen bɛ ka nin mun kɛ Asimi de nana k'a kɛ 30% conseiller local 5%
5% quoi. Donc 35% en tout. Autant de impôt to la taxe to la et revenu fin to la. Et revenu badine mais mon to la. Impôt taxe. On le chito là. On le chito là Moussa. Ne on le chito là. On sans monoko akanga 20 milliards investissement local. On veut dire Buguni na la. Ah yo ko ngoni ya bani. Buguni i don to Buguni sida. Ndere be sengane ni Buguni doni kelali. Wallahi depuis wolo se bu be problème soro. Contrôle. Non mais ni est sans flash so Buguni ko bani no. Depuis wolo se bu se bakala ma be jinga o décharger. Et la jeramine ni mama yoro. Eh. Sénégal on a ye jaw. Comme mine flafene be, mine flafene be nga mo janvier amna tatu. Janvier amna tatu. Torba dira joma. O ko di mo mawa. Anga sote wa arete ngo lijam esa anyo créé asimi nga ngoy asimi ni to comme politicien ni contrat da makmo flamu numbe ay anga sote de créé ko lijam esa ayo créé donc en reka propre action na terre donc Sud Afrique ni Ghana nyona amna ko lu nyona di ay reka nga faw bebo awo mais bu ay ko kan nga daile c'est ça ode mna ko yema seda ko kan na ngan seka na parce que en mandigi minen fere la tu ka sanu mbok ta fere ou bien ka lijam mbok ta fere to amna transformer ni de téléphone batterie gelen fla drome ya iPhone amba soro yan wa duru ni keme duru iPhone da batterie de any batterie da na batterie ba fenna ni batterie de mun na fa ba fenna ante nyongo so iPhone ko la ba iPhone ali de ba damakata c'est fini ni fembe no kalendi tu sais que Mali ko mo be nyemo ko doron la wallahi alaka non go seda au président go ka friudo bo ala ni bedi malima ametanyira do seda la tu muna banko et ni ala che jomini tubulu lithium premier producteur d'Afrique qui tire do seda do la ko ta ko to di français ma to fene fere tout mo kom te do renya ko sera ko mais pour iba ga mi ni de bala ba ko do de kumbe ka shiria luka enfin awo ka fo ko cher la ulube ga mi ko depuis ala ko luda ulma dile où ça to de seda iba ron toroba ni sa kuma sera be limane adi ou beni ala ka suru sisa wallahi parce que ibaro peut-être kuma be nunta ko mana chauffeur ata bo kala madi ou bébé frata de là nous bébé drogue de ta ko réanimer donc we rom na so mo côté français le ka tien des forces ça ay on te production moi kambe fait ne ma quoi galamina ay galamina konté o image o mo galamina duguti netara ni lithium nina salo netara duguti si ka kashi qu'est-ce qu'il y a kashi galam mo min nimbe c'est étendu sur un espace de sur une superficie de 300 à 400 hectares à Jayan Odi Interke iba dobira unale meni projet de bugna lamini kama ni e projet kele ne tay duguti ko buma bela ali masaka dala quoi amasaka akala nyoro so salo ne boray ni tra ni fena uga muso fene former est-ce que ba kala mamunu be jardin songa sénégalais fene una ni sumanshi bay ka doluma uga ta jeune fene ba former bon uga ni machine kura wara tu donc bunga demu ne permis munu ngolo galamina uye mo ko flota surtout de fenêtre o nyagami kato o mo bo du wala kana antna ndado la fenêtre kana plainte ko donc o amboro kalama no fo présent donc ubina galamina ka dem permis munu mbulu permis ko la télé ubuka tout former machine ba bol to la machine ba ni pen awo ubuka tout digi machine ba bol awo ubuka dunta donc o bola de instruction dira usine mo ma galamina da fait jeune fin fait ubuka tout digi pel alors ko machine ma vle ni to école ga o wa kebno wa bidru uyota bo o machine ba kun ibite de la wa kebno wa bidru de to kalan la ubino lu be former fu ni mu former bo recruter mini fla fene yera janvier ameto fene la donc ubina commissariat courant ni janvier courant de la galamina na lamina ka mobile courant duma ka docteur so bawjo ka pompe jo ka forage bawsin ka panneau baw ku sans fait ka kala ni champ solaire de 10 mégas ubino au champ solaire 10 mégas ka galamina be électrifié courant go problème de galamina blé énergie solaire a bébé panneau ubino au projet fene ketu ka goudron ni fait beda ne ou vitran o bibe kabri ni ta buguni kabri wole se wibe contrôle damne ne bu ta ante ta du wolo sai bon attention tout c'est fini attention blé ayi ni ko imbani ni donc sraba kro ni buguni ko bon ni buguni dorene ala kan ese yoro tawla ina fo yoro men yoro découverte ba yoro badin la découverte ba yoro badin la asimi c'est vraiment 2021 bege izindalen de la kata ni pemne ge izindalen de la kata on sera do seda la blin sa wallahi e mo mo ngana sanga ko jila am tanyere dol mablia mo mo ngana on délicat to ngado am mo ko te seda la et adam oui da côté aujourd'hui le Mali est devenu un pays émergent am mo te mo chila mo chi malien de wa barake doro
parce que an ka jeunesse tɛ sɔn baara ma an ka baara kɛ an an ka jeunes tɛ sɔn baara ma dɛ ko ka ko bɛɛ to an ka jeunes tɛ baara fɛ dɛ bon an ka jeunes tɛ baara fɛ dɛ donc ni Mali jeunesse ka wuli ka baara kɛ école janba ye an k'o dabila n'i ye kalo 6 kalan dɔrɔn na i t'i tɛgɛ don baara la n'a fɔra ko i bɛ taa maîtrise sɔrɔ u bɛ lafgardien ni fɛnw na Virginia la bac plus 4 donc o yɛrɛ bac plus 15 DEA bɛ dɔw bolo donc a ka ɲi tɛ taa école minnu yɛrɛ bɛ yen olu ma baara sɔrɔ mɔgɔ si kana taa kalan jan kɛ bilen parce que fɛnw de découverte b'a la ka kɛ bon n'i y'a ye an ma se gazi ma bon n'an ye thèse awatɛni sɔrɔ sisan o fɛnɛ mine 4 de bɛ yen mine 4 o dama bolola damaw de bɛ yen mine ba 4 de bɛ thèse awatɛni diɲɛ bɛɛ tun bɛ jigin thèse awatɛni de sudanɛw ni fɛnw terroristes tun bɛ wari min o la 6000 mɔgɔ min tun bɛ ka taa ni mɔgɔ 1000 ni 500 min tun bɛ baara kɛ mine na plus de 700 000 personnes min tun bɛ baara kɛ mine na bon an y'o récupérer ka ban donc a ma se bilen minnu bɛ kɔrɔn fɛ olu ka jigin ka na sud la olu fana bɛ yɛlɛn ka yen fana développer ka taa yaya nin ye dugu in bɔlen de nɔgɔ la tan Musa walayi ayi nin tɛ fɛn ye ni parti kɔrɔba ninnu a bɛ ninnu bɛɛ de ci k'u bɛɛ bɔ yen ninnu ma foyi kɛ Mali kɔnɔ a bɛ ninnu bɛɛ de bɔ yen c'est pour cela u bɛ Mali dɔn